An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn An ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn Su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw n'an ma A bɛn t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma A bɛn t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na An ka bɛn silamɛw yo a ye an ka bɛn إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته an bɛ masa taala tanu ka barikada ka waleɲuman dɔn masa min tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye muhamadi sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sodenw a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔdon ma n bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa taala tanu masa min hinɛna an na k'an segin an ka walanda o kɛnɛ kɔnɔ n'o ye fiku walanda ye kitabu min b'an bolo kɔrɔ o de ye matnul akhdari ye ni ala sɔnna nin kan ka kɛ sigida a 11nan ye hali sisan an bɛ saniya o bonda de kɔnɔ kitabutigi y'i kanto ala ka hinɛ a la a ko faslun a ko nin ye farafasiya ye fara'idul ghusli a ko janaba ko farida fara'idul ghusl ay wajibatil ghusl fɛn minnu ye wajibi ye janaba kotɔ a bɛna o f'i ɲɛna janaba yɛrɛ kan ka tila tilayɔrɔma min an tɛmɛn'o la walanda dɔ kɔnɔna la a ko fara'idul ghusl a ko janaba ko farida o ye naani de fara'idul ghusl arba'atun janaba ko farida o ye naani ye hali ni kitabutigi m'a fɔ naani don ka d'a kan a bɛna fɛn naani de f'i ɲɛna o fɔlɔfɔlɔ a ko anniyatu inda shuru'i i don wagati k'i i bɛn'i ko tumana min na i don wagati koli la i ka ŋaniya ta o y'a fɔlɔ ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya de bolo o la wa hadha bil ijma'i dɔnna bɛɛ lajɛlen bɛnna ni hadisa in fana kan wa baara o baara bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya de bolo n baden asilamɛw n'i bɛna baara min kɛ i ye gaara min i ye min intention ta yanni i ka baara kɛ ala bɛ baara in minɛ ka da o koɲɛ in de kan o la a ko janaba ko farida a fɔlɔfɔlɔ o ye ka ŋaniya siri an ka hakili to nin na ne faw ne baw ani ne balimamusow ka d'a kan n'a fɔra fɛn ye farida ye ni nin kelen tanyana janaba ko la i ka janaba ko a ma ɲa a fɔlɔfɔlɔ ka ŋaniya siri a filanan a ko walfawru n'i bɛna janaba ko k'a teliya Ay almuwalatu, k'a tugu tugu ɲɔgɔn na. Wahiya wajibatun ma'a dhikri wal qudra, ale ye wajibi ye janabako la ni hakili jiginna a la ani ni a sɔrɔ a se b'i ye. Dɔnnaw b'o yɔrɔ fara a kan, i k'a bɛɛ kɛ kɛyɔrɔ kelen na. Mɛ tuma dɔ e bɛ janabako la, Ala y'a kɛ i ka ji dɛsɛra, ka taa ji wɛrɛ ta ka na ka na kɛ, baasi t'o la. Janabako farida filanan, a ko walfawru, i k'a teliya k'a bɛɛ kɛ wagati kelen kɔnɔna la. A sabanan, wadaliku, ani k'i k'a tereke. O de la hali ni maa ye ŋaniya siri, i ye ŋaniya siri ka n'i jɔ bada la k'i fili ka don ji kɔnɔ, ji k'i fari fan bɛɛ sɔrɔ, n'i ma terekeli in ma sɔrɔ a la, hali ni ŋaniya sɔrɔla a la, a tɛ jate k'i ye janaba ko. O la a ko a sabanan, adaliku, k'a tereke. Janaba ko farida naaninan, wal umumu, wa huwa ta'mimul badani bilma'i, a ko ani ji k'i farikolo bɛɛ lajɛlen labɔ, k'a daminɛ i kunkolo la fo i sen tabara, ji k'o bɛɛ lajɛlen labɔ. A bɛ f'o ma ko i ka janaba ko ni nin naani in dafara, i ka janaba ko, alhamdulila. Ka d'a kan farida de ka gɛlɛn fɔlɔ ni suna ye. A bɛna suna fana f'i ɲɛna sisan sisan, nka n bɛ segin a kan ko faslun, ni farafasiya ye. Fara'idul ghusli, janaba ko farida o ye naani ni. A fɔlɔfɔlɔ, anniyatu inda shuru'i, ka ŋaniya siri i don wagati janaba koli la, n bɛna n janaba ko. A filanan, walfawru, k'a teliya. A sabanan, wadaliku, k'a tereke. A naaninan, wal umumu, ji k'i farikolo bɛɛ lajɛlen labɔ. O de la yanni an bɛ don suna kɔnɔ, janaba ko cogo dɔ bɛ, an b'a fɔ min ma global. N'i ye ŋaniya siri, i bɛ n'i jɔ dusi kɔrɔ misala bolo ma, wala ni palan b'i bolo, k'a daminɛ i kunkolo f'i sen tabara, k'a bɛɛ lajɛlen ko k'a jɛ, ani dogoyɔrɔ ninnu bɛɛ, i seko damayira la, i ka janaba ko ɲana, a ka ɲi fana. Ka d'a kan ni sariti naani in dafara, n filɛ ka koli cogo min f'i ɲɛna, i ka janaba ko ɲana. Nka samaciya bonda la, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, hadisa caman nana, kira tun bɛ janaba ko cogo min kɛ, o bɛna f'i ɲɛna sisan sunna kɔnɔna la. O la o kɔfɛ a ko wa sunanuhu, a ko janaba ko sunna, ghaslul yadayni ila alku'ayni. N'i bɛna don janaba ko la, a sunna fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O de ye n'i bɛna don janaba ko la tumana min na, k'i k'i tɛgɛ fura fila ko k'a da tɛgɛ kurunin na, ghaslul yadayni ila alku'ayni. A filanan, kal wudu'i, i n'a fɔ i bɛ seliji ta cogoya min na, a y'o fara a kan. A ko ghaslul yadayni ila alku'ayni kal wudu', i b'i tɛgɛ fura fila ko i n'a fɔ i bɛ ka seliji ta cogoya min na. Wal madmadatu, a filanan ko ka ji don i da kɔrɔ ka i da muguri. Wal istinshaku, ani ka ji don i nun kɔnɔ, ji sama ka don i nun kɔnɔ. Wal istintharu, a naaninan, ani ka ji fiyɛ ka bɔ i nun kɔnɔna la. A duurunan, wa ghaslu simakhil uznaini, k'o de ye ka tulo dingɛw koli, tulo dingɛ. Ka d'a kan selita la, i bɛ se ka kɔnɔna in jɔsi dɔrɔn, mɛ dingɛ in, a kɔrɔ tɛ i ka ji suuru a kɔnɔ, i b'i jija i k'a ko i seko damayira la. A ko wahiya thuqubatu, a k'o de ye woyo, o de ye dingɛ ye, dakhilatu fi ra'si, dingɛ min donnen bɛ kunkolo wo kɔnɔ, dingɛ min bɛ kunkolo kɔnɔna la. A ko asimagu uznai al uzn, ko tulo wo, n'i t'o simagu arabukan kɔrɔ, a ko wahiya thuqubatu, k'o de ye dingɛ ye, dakhilatu, min donnen don, fi ra'si, kunkolo kɔnɔ. A ko wa amma safhatul uzni fayajibu ghasluhu, fayajibu al-ghaslu zahiriha wa batiniha. Ko nka ko tulo fara fara ninnu, o de ye safhatul uzn, ko tulo fara yan yɔrɔ ninnu, tulo fara yɔrɔ ninnu, k'o koli bɛ wajibiya, zahiriha wa batiniha, o kɔkanna n'o kɛnɛmala bɛɛ koli ye wajibi, mɛ kɔnɔna in o koli k'o ye sunna ye. I b'i jija i ka se ka ji don i tulo kɔnɔna, tulo wo ninnu kɔnɔna la. Nin ye janaba ko, nin ye a farida a n'a sunna, nin ye o walawalalen ye. A ko i k'a faamuya, wa amma safhatul uzni fayajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. O la ko tulo kɔfara ninnu kɔni koli, o bɛ wajibiya. O la Alakira sallallahu alaihi wasallam min b'a yira i la k'a fɔ janaba ko la tuma dɔ la, komi an bɛ janaba ko bonda la, Alakira sallallahu alaihi wasallam Hadisa minnu cayara a ka janaba kocogo la, n bɛna o misaliya f'i ɲɛna. Wa o janaba kocogo in, tuma caman k'a sɔrɔ a ma gɛlɛn, o de bɛ mɔgɔ caman ɲagami. N'o tɛ, n ye min f'i ɲɛna, n'i y'o kɛ i ka janaba ko la, o ye jumɛn ye? Masalan, n'a sɔrɔ i bɛna ko sisan, an ka misaliya ta palan na, komi o de ka ca. N'i bɛna i ka janaba ko sisan, n'i nana, i b'i tɛgɛ fura fila ko fɔ k'a jɛ. O kɔfɛ, a kɛra i bɛna ɛrɛgili joli le ko, musow ka hakɛ to, a kɛra i bɛna bangi joli le ko, a kɛra i bɛna i ko ka bɔ kafoɲɔgɔnya kɔfɛ o janaba in na, o i bɛ min kɛ, i bɛ koli daminɛ nɔgɔ yɔrɔ la, ka d'a kan a bɛn'o f'i ɲɛna samanciya kɔnɔ. I bɛ koli daminɛ nɔgɔ yɔrɔ in na. N'i ye nɔgɔ yɔrɔ in ko k'a jɛ, o kolen jɛlen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka jumɛn kɛ? I bɛ seliji ta sisan siɲɛ kelen kelen i nɔgɔ yɔrɔ bi na. N'i ye nɔgɔ yɔrɔw ko, o kɔfɛ i bɛ cɛya ko walima musoya ko, ko k'o jɛ. O kɔfɛ, i bɛna seliji ta siɲɛ kelen kelen senfɛnw bɛɛ kan. O kɔfɛ sisan, i b'i kini kɛrɛ, i bɛ ji cɛ sisan k'a k'i kunkolo kan k'a ko fo siɲɛ saba. Cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan o la. Nin ye k'a kuntala kumaba f'i ɲɛna, mais ni Ala sɔnna, sigida 11nan kɔnɔ, i bɛna mɛn o kɔnɔna la ka ɲa a détail misɛnninw bɛɛ. N'i y'i kunkolo ko siɲɛ saba sisan, o kɔfɛ i b'i kini kɛrɛ ko fo ka jigin, o kɔfɛ k'i numan kɛrɛ ko ka jigin, i bɛ bɔ directement ɲɛgɛn kɔnɔ ka taa seli. I ka janaba ko la wa, i seliji fana t'a la. O la, nin ye tanbihu fitinin ye k'o f'i ɲɛna nin walanda in kɔnɔ. Ka d'a kan a ko faslun, ni farafasiya ye, faraidul ghusl, janaba ko farida. Anniyatu, fɔlɔfɔlɔ ŋaniya sirili, inda shuru, i don waati janaba koli la, walfawru, ani k'a teliya, wadalku, ani k'a terike, wal umumu, ani ji k'i farikolo bɛɛ labɔ. A ko wa sunanuhu, a ko janaba ko suna, ghaslul yadayni, k'i tɛgɛ fura fila ko, ilal ku'ayni kal wudu'i, k'a da tɛgɛ kurunin na i n'a fɔ seliji bɛ ta cogo min na, wal madmadatu, ani ka ji don i da kɔnɔ k'i da muguri, wal istinshaku, ani ka ji fiyɛ ka bɔ i da kɔnɔ, wal istintharu, ani ka ji fiyɛ, ka ji sama ka don i nun kɔnɔ, ani ka ji fiyɛ ka bɔ i nun kɔnɔ, wa ghaslu simakhil udhni, ani tulo dingɛw koli, wa hiya thuqubatu, a k'o de ye dingɛ ye, addakhilatu, dingɛ min donnen don, fi ra'si, kunkolo kɔnɔna la. A ye tanbihu dɔ kɛ, a ko wa amma safhatul udhni, k'i k'a dɔn tulo fara, tulo kɔfara ninnu, fayajibu ghaslu zahiriha wa batiniha, ko kɔfɛla koli ni kɔnɔna koli, k'o bɛ kɛ wajibi ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sawaba ma. Ni Ala sɔnna, sigida 11nan, an b'o ɲɔngiri nin yɔrɔ in na, ka Ala deli, Ala ka 12nan don an garisɛgɛ kɔnɔ, k'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala ka sigida 12nan don an garisɛgɛ kɔnɔ. Takafol Mali assurance islamique. Dugu jɛ o jɛ, diɲɛ bɛ paranya kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ. Hadamaden, a ka kan i b'i yɛrɛ kun kana cogo min na, i k'i bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kana ani bololaminɛw, fɔɔ ka taa se i ka bolimafɛnw ma, k'i to sugu kɔnɔna la, i ka sanni feerew ani i ka minɛnw, fɔɔ ka taa se i ka butigi kɔnɔna ma, ka bɛɛ lajɛlen assurer. Assurance islamique Takafolo, a dɔn hami n'o jɔrɔ bɔ an na. Takafol Mali b'a ladɔnniya k'a fɔ n'a bɛ voyage baw kan, diɲɛ mɔgɔbatigiw, fo ka taa se jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, assurance islamique Takafol a b'aw assurer nin bɛɛ la. A ka bolimafɛn kumabɔ, fo ka taa se bolimamisɛnmisɛnninw ma, bolimafɛnw assurer. O ma ɲina fiyewu, aw ka kɛnɛya kow la, aw ka fura sanniw, o musakaw, k'olu bɛɛ lajɛlen assurer aw ye. Mɔgɔ mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, nɛgɛjuru sira banban 20 22 83 63 walima 20 29 64 40. Assurance islamique Takafol, hami ani jɔrɔ banna, an bololafɛnw bɛɛ lajɛlen assurer la. Takafol. Bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile, an bi Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka An bɛn. ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka An bɛn. ka Ala dɔn. Ko su ni tile, ɲɔgɔn juguyaba, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn, silamɛw yo, a ye to an ka An bɛn. ka Ala dɔn. Su ni tile, an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn, Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛma o, n'an ma A bɛn. t'an jaabi. Wa n'an ma bɛn, Mali cɛ n'a muso, n'an ma A bɛn. t'an jaabi. Wa su ni tile, an bi Ala wele, n'an ma bɛn, Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn.